raffigurato è un segnale di prescrizione, ovvero il segnale di prescrizione è un segnale savare. Divieto viene segnale corrilamai, ngale e blemai, ale dawlo blemai, ani segnale di precedenza, segnale mun ma che asira di mo precedenza, ulu segnale savare prescrizione. La segnale di pericolo, ale te prescrizione, pericolo triangolo la mano, con è vero. Il segnale raffigurato indica che la circolazione è riservata ai veicoli con velocità massima inferiore a quella indicata. Kun sani fina kun ma ko sira ina bula no mobili me boli vitesse mi yirallo ni o duguma ko donc falso de ni sani ma ki kana jigin 35 km par heure duguma ko i bɛ se ka boli 35 35 31 36 37 40 nka i kana jigin fo 20 na quoi jagoya f'i ka ne 30 sanfɛ quindi è falso. Il segnale raffigurato indica che la circolazione è Il segnale raffigurato obbliga a togliere le catene per non rovinare l'asfalto. Kuni sani filɛ kuni ma yɛrɛ k'i jagoya k'i ka siyɛnni bɔ i ka fɛn na wa i ka pinɛ la walasa i kana se ka cɛnɛ sira sanfɛ wa ne falso ni ma yɛrɛ k'i jagoya k'i ka siyɛnni don i ka pinɛ la. Il segnale raffigurato prescrive di arrestarsi al varco doganale. Ovvero siyɛnni fɛnɛ n'i ye nin i b'a fɔ ko i b'a fɔ ko difeto ni difeto tɛ kelen ninnu siyɛnni saba de bɛ yen nɔ u kɛlen don i n'a fɔ difeto u lakolilen don ni bilenman ye k'u kɔnɔna jɛ i n'a fɔ difeto ni ani halte de polizia o fɛnɛ oblige ani la stazione siyɛnni dɔ bɛ yen nɔ ko stazione mais station na tɛ ka kuma tɛmɛ sira station kan quoi ale ye station genre péage yan nɔ u b'a fɔ péage ma ko station pédagogie donc o péage siyɛnli de ye station ye n'a b'a ye dɔrɔn difeto tɛ obbligo de don n'a sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko obbligo di fare così obbligo di arrestarsi donc jagoya de. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza di un attraversamento ciclabile regolato da semaforo. Koni sani filɛ ko ni jɛlen don nɛgɛsotigiw ka siratigɛyɔrɔ la wa mun ladilannen don ni fɛ yen donc falso de nin b'a yira ko nɛgɛsotigiw ka sira nka n tɛ nɛgɛsotigiw ka siratigɛyɔrɔ yira siratigɛyɔrɔ ani sira tɛ kelen nin tɛmɛ sira ye nin ye n ka sira cɛtigɛyɔrɔ olu tɛ kelen wa donc ni jɔlen don nɛgɛsotigiw ka sira daminɛ de la o ni nɛgɛsotigiw ka siratigɛyɔrɔ o ta tɛ kelen wa n'a sɔrɔ nɛgɛsotigiw ka siratigɛyɔrɔ a bɛ kɛ rectangle ɲɛnabɔ rectangle a bɛ kɛ jumɛn yɛrɛ de a bɛ kɛ 4 carré de plutôt a bɛ kɛ 4 carré de donc c'est une indication de nka ni obbligo ye non obbligo attraversamento t'a la quindi è falsissimo. Il segnale raffigurato indica il divieto di svoltare a destra. Kuni siyɛnni filɛ kuni kɛlen don k'i bali k'i ka fara i droite fɛ falso de barisabula siyɛnni obbligo aw b'a lajɛ flèche ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma nka ni flèche ɲɛsinnen don kini de ma donc a bɛ ka kuma o de kan jagoya i bɛ taa kini de fɛ n'a sɔrɔ a ɲɛsinnen don numan ma jagoya i bɛ taa numan fɛ nka n'a sɔrɔ a ɲɛsinnen don misaliya sisan a ɲɛsinnen don kini ma nka ko ne balilen don n ka taa kini fɛ donc falso de nka n'a tun ko ne balilen don n ka taa numan fɛ o tun ye vero de barisabula a ɲɛsinnen don kini ma ne kan ka taa kini de fɛ jagoya la quindi è falso de il divieto di svoltare a destra. Il segnale raffigurato è un segnale indicazione ko segnale filɛ nin ye ko nin segnale bɛ yirali de kɛ donc falso de nin segnale obbligo de segnale min ye n'olu ye jagoya ka taa sira fɛ o ye segnale min ye n'olu ye jagoya quindi è falso. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza dell'inizio di una corsia riservata alle biciclette accanto ad un percorso pedonale. Kuni sani filɛ nin ye ko ni bilalen don senamatigiw ka sira min bilalen don senamatigiw ye ani a kɛrɛfɛ nɛgɛsotigiw fɛnɛ ka sira wa o vero de n'a sɔrɔ tun ko nin segnale filɛ nin ye ko nin ye nɛgɛsotigiw ni senamatigiw fila ɲɛ sira ye donc tɛ falso de barisabula terrain b'u cɛ ma donc ni terrain b'u cɛ ma o b'a yira ko danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛsotigiw b'u dan ma senamatigiw b'u dan ma accanto nka n'a sɔrɔ accanto in tun tɛ yen nɔ
atungelo non dura con segnale raffigurato e segnale raffigurato posto in corrispondenza all'inizio di una corsa riservata a pista ciclabile e percorso pedonale o tem falso e accanto in gura a crefe ni itale ma ko accanto wara ga crefe la ko ne tu ga sira bicicleta accanto ne tu ga sira crefe sira tu ga sira benno don verore doni lo fene usara wa a misto. Il segnale raffigurato presegnala una curva pericolosa a sinistra. Con il segnale raffigurato segnala una curva pericolosa a sinistra. Il segnale ni ma era ki ka fara i numa fɛ o cɛ nga kurubɔ jugu tɛ kuwa ma fama ka fɔ ko kurubɔ jugu de don pericolosa ye jugu de kurubɔ tourner jugu kuwa donc fa tourner danger donc falso de signal obligo kɔnɔna pericolosa t'a la signal obligo pericolosa no o t'a la kuwa n'a sɔrɔ pericolosa in tun t'a la tun b'a fɔ ko signal raffigurato per annuncia una curva a sinistra o tɛ vero o obbligo di svoltare a sinistra o è vero la pericolosa le agge. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza di un'area vietata al transito delle biciclette. Con i segnali pleno con giorno yoro meni negativo ballono catenaro fe o falso di. Il segnale raffigurato obbliga a svoltare a destra o a sinistra. Con i segnali pleno con mi già che fare kini fe volme che fare numa fe svoltare o cosa che fare di svoltare a sinistra iga fare numa fe svoltare a destra iga fare kini fe o jaguari barzal ne flesi na je o galone barzal ne flesi na je flesi ma nyesiro no korone ma nyefela di ma do jaguari bi klinga tare inse ka fara numa fe inse ka fara kini fe quindi falso. Il segnale raffigurato presegnala la progressiva chilometrica oltre la quale è obbligatorio l'uso delle catene. Con signali inflene con misega signali wura ira kilometri mbinye fe naso kilometri mbinye fe ni jawalo no ga sieni giga fe na wa pinela donc falso de kaba ko ni me i signali wura ira wala sega sieni giga fe na falso ni dro jawale ira di ba kala tina ko ni mina tamashin wura di matuguni wa ni yelon ko fe falso. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Con signali inflene con signal jawa wa da signal obbligo ni tamashin jawa tare wa donc vero. Il segnale raffigurato indica che in ogni caso bisogna tenersi il più possibile sul margine destro della carreggiata. Kun signali ni tamashin jelen fa kima to sila ki ibamba sira kini afa fe donc è falso sana ta ruja ogni caso donc è falso ni ogni caso ni domani la kime sara bigono donc no be falso fona gara domani inigal kele inigal me no go la sosta e la fermata è vietato ogni caso sbocco di passo carabile sbocco di pista ciclabile donc non è vero no ko fe na domani wala dro falso quindi falso blala attenzione. Il segnale raffigurato indica obbligo di svoltare a sinistra. Kuni signali inflene kuni mi jawa ki ga fara iga do kurbola inuma fe donc falso de ni signali anya sino no numa ma ngani kurbo te wa ni flesi ni kuma jigi to ni mara ki ga teme inuma fe de imai me ga foki ki ga do kurbola inuma politikile iga fara inuma politikile iga teme inuma fe ne signali ni svoltare ni signali na dro falso basara ni te svoltare ne passare italiano va passare a destra passare a sinistra ni me soro salvagenti numero de la salvagenti walma gazoni me gidron savela la ni me soro krefela la donc ayra gi teme ya nu inuma fe gazona walma ga teme dikini fe gazona ngani mara ga teme inuma fe basara ni sino numa ne ma quindi è falso.
Il segnale raffigurato consente di marciare alla velocità di 20 km all'ora. Ko misalin tamasiyɛn filɛ nin ye ko nin bɛ i yamaruya i ka boli 20 km/h kan donc falso de i komi an y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min n'i ma yɛlɛ nin sanfɛ i man kan tɛ ka jigin duguma donc o ye falso ye. Il segnale raffigurato indica l'inizio del doppio senso di circolazione. Ko tamasiyɛn filɛ nin ye ko nin b'a yira ko sira bɛna kɛ bɔfan fila ye taga ni seginni donc o ye falso de nin b'a yira n'a y'i diya i bɛ se ka fara kini fɛ walima i bɛ se ka fara ɲuman fɛ. Il segnale raffigurato preannuncia che non è consentito svoltare a sinistra. Nin ye vero ye ko nin siɲɛ nin filɛ nin ye ko nin b'i lasɔmi k'a fɔ k'i man kan tɛ ka fara i ɲuman fɛ i tɛ se ka fara i ɲuman fɛ donc o ye vero de bari sabula siɲɛ nin filɛ n'i ye filɛsi in ta k'a lajɛ filɛsi in ɲɛsinnen don kini de ma donc diyagoya i bɛ taa kini de fɛ ma è verissimo. Il segnale raffigurato consente il passaggio a destra e a sinistra di un cantiere stradale. I n'a fɔ n y'a fɔ kuma fɔlɔ la cogo min ni filɛsi kuma jiginnen tantɔ ale tɛ svoltare ale b'a yira k'i ka tɛmɛ de o tɛmɛni italien na a bɛ f'o ma ko passare nka n'a bila consigliation na a bɛ fɔ ko passaggio passare a bɛɛ de kelen quindi an ka kalan il segnale raffigurato consente il passaggio a destra o a sinistra un cantiere stradale cantiere o chantier de mɔgɔ bɛ baara kɛ sira sanfɛ yɔrɔ min chantier o a bɛ f'o ma ko cantiere donc nin bɛ se ka jɔ o kɛrɛfɛla la ka yira mɔgɔ la k'aw ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na donc o vero de a bɛ se ka kɛ cantiere a bɛ se ka kɛ salvagente walima l'isola di traffico a ko n bɛ se k'olu dɔw kɛrɛfɛ quoi walima spati traffico fana quindi è verissimo. Non so. Il segnale raffigurato obbliga a rallentare fermandosi al varco doganale solo se si hanno oggetti o merci da dichiarare. Falso. Ko nin siɲɛ nin filɛ nin ye donc ko nin bi ni ye tamasiyɛn filɛ nin ye ko nin b'i lasɔmi i sumaya dɔɔnin na k'i jɔ ko fɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔw b'i kun i kan ka fɛn minnu déclarer i kan ka fɛn minnu yira douaniw na donc falso de hali n'a sɔrɔ fɛn t'i kun n'i kan ka hali n'a sɔrɔ i bɛ nɛgɛso la ni nin siɲɛ la i kan k'i jɔ fo n'a sɔrɔ i tɛ siɲɛ nin kɔrɔ dɔn n'i bɛ moto la i kan k'i jɔ voilà barisa nin bɛ sɔrɔ jamana donda de la douane doganale nin bɛ sɔrɔ jamana donda nka a tɛ Itali ni Faransi cɛ mais a bɛ sɔrɔ Itali ni misaliya Itali ni Serbi ninnu walima Itali ni olu n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ sɔrɔ Itali n'olu de cɛ sisan nɔ mais n'i ye nin dɔrɔn i kan k'i jɔ diyagoya de la misaliya Mali ni Côte d'Ivoire a bɛ sɔrɔ yen nɔ donc n'i ye nin i b'i jɔ diyagoya la douane olu ka visite fɛn ninnu sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Ko nin siɲɛni filɛ ko nin siɲɛli nin tamasiyɛn filɛ ko nin tamasiyɛn balilen de donc nin tɛ tamasiyɛn balilen nin ye tamasiyɛn diyagoyalen de obbligo divieto ye balili de divieto siɲɛli de divieto a bɛ yira o ye tamasiyɛn balilen de nin falso nin obbligo de diyagoya. Il segnale raffigurato prescrive di proseguire diritto. Ko nin siɲɛni ko nin b'a yira k'i kan k'i tilen ka taa k'i kan k'i tilen ka taa quoi wa n'i y'a ta k'a lajɛ tamasiyɛn b'a kɔnɔna na tɛ tilen ka taa ye quoi filɛsi ɲɛsinnen don kini de ma diyagoya i bɛ taa kini de fɛ walima i ka segin i m'a ye quindi è falso wa n'a sɔrɔ filɛsi ɲɛsinnen don filɛsi tilennen don ka nin sanfɛ ko proseguire diritto voilà proseguire o kɔrɔ k'i ka taa proseguire o kɔrɔ taa de taa diritto i tilen ka taa proseguire a destra ta kini fɛ proseguire a sinistra ta sini fɛ ta kini fɛ ma quindi è falso. Il segnale raffigurato vieta ai pedoni di entrare nelle ore notturne. Ko nin siɲɛni filɛ ko nin bɛ sɛnɛmatigiw bali ka don sufɛla fɛ quoi nin tɛ sɛnɛmatigiw bali ka don sufɛla fɛ nin b'a yira dɔrɔn de ko sɛnɛmatigiw ni nɛgɛsotigiw ka sira minɛ n'olu tun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na k'o sira banna quoi sɛnɛmatigiw ka sira minɛ nɛgɛsotigiw ka sira kɛrɛfɛ donc k'o sira banna quoi nka fɔ ko sɛnɛmatigiw tɛ don sufɛla fɛ o falso de. Il segnale raffigurato impone di fermarsi e dare precedenza ai mezzi della polizia. Ko tamasiyɛn filɛ nin ko nin bɛ
nin bɛ boli kan nin bɛ nin tamasiyɛn filɛ nin ye ni ye nin k'i kan k'i jɔ ko ka sira di polisiw ka mobili ma donc falso de ni ye nin tamasiyɛn nin b'a yira k'i jɔ ko polisiw bɛ contrôle de la donc a tɛ i n'a fɔ k'i bɛna sira di polisiw ka mobili ma dare précédence o kɔrɔ de ka sira di mobili ma ka sira di n'i y'a mɛn dare précédence a destra k'i ka sira di kini fɛ n'a sɔrɔ mobili bɛ ka na kini fɛ k'i ka sira d'o ma dare précédence a sinistra mobili bɛ ka na i numan fɛ i ka sira d'o ma on est false i n'a fɔ domani bɛ yen nɔ l'intersection domani la n t'a dɔn n'a ka jateminɛ mobili fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ rond-point na yɔrɔ min na n bɛna video dɔ k'an kan o la il faut ko dare k'i ka sira di véhicule A deve dare precedenza a destra ou véhicule A deve dare precedenza a véhicule B véhicule A mobili A o kan ka sira di mobili B ma Il segnale raffigurato vieta ai pedoni di attraversare la strada. Ko nin sɛnɛ filɛ ko nin bɛ sɛnɛmatigiw bali ka sira cɛtigɛ donc falso de an y'a fɔ kuma daminɛ kuma kɔnɔna na ko nin sɛnɛ filɛ ko nin bɛ sɛnɛmatigiw ka sira de yira nka t'u ka sira tigɛ yɔrɔ yira n ka sira o ni sira tigɛ yɔrɔ tɛ kelen tɛmɛ sira o ni sira tigɛ yɔrɔ tɛ kelen donc falso de. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine della pista ciclabile accanto al marciapiede. Ko nin sɛnɛ filɛ nin ko nin b'a yira ko nin jɔlen don sɛnɛmatigiw ka sira laban na sɛnɛmatigiw ka sira mun tun gɛrɛlen don nɛgɛsotigiw ka sira la o laban na donc o ye zéro de bari sabula fɛn kɛlen don ka cɛtigɛ ni fɛn fɛnɛ kɛ ni rouge kɛlen ni bilenman kɛlen ka signal obligé in cɛtigɛ dɔrɔn o b'a yira k'a banna la fine kɔrɔ a laban signal poste in correspondance in kɔrɔ a dawolo la a kɛrɛfɛ a dawolo correspondance o kɔrɔ a dawolo ale ni ko a mot bɔra n kɔnɔ mɛ n'a jiginna n kɔnɔ fɛn na n bɛna fɔ ani correspondance a bɛɛ ye kelen proximita correspondance olu bɛɛ kɔrɔ a dawolo proximita de l'intersection o b'a yira ko mobili sira kunbɛnyɔrɔ dawolo correspondance de l'intersection o b'a yira ko sira kunbɛnyɔrɔ dawolo l'intersection ye sira kunbɛnyɔrɔ è verissimo andiamo davanti. Il segnale raffigurato consente solo di proseguire diritto. Ko tamasiyɛn filɛ ko nin bɛ yamaruya dɔrɔn i k'i kilen ka taa donc falso ni tamasiyɛn b'a kɔnɔ n'o lajɛ tamasiyɛn i kan ka fara i numan fɛ walima k'i kilen ka taa fɛn fila de b'i bolo i kilen ka taa walima i ka fara i numan fɛ nka ko k'i kan k'i kilen dɔrɔn de ka taa donc o de b'a kɛ falso ye. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Ko tamasiyɛn filɛ nin ko nin tamasiyɛn wajibiyalen de donc o ye zéro de. Il segnale raffigurato è posto in corrispondenza della fine del solo percorso pedonale. Ko nin sɛnɛ filɛ nin ko nin jɔlen don sɛnɛmatigiw ka sira laban de la sɛnɛmatigiw dɔrɔn ka sira laban na dɔrɔn de bɛna kuma kɛ falso ye bari sabula ne ye ja in ta k'a lajɛ sɛnɛmatigi ani nɛgɛsotigiw de b'a la nka ale ko k'a bɛ sɛnɛmatigiw dɔrɔn ka sira laban de la donc nɛgɛsotigiw ta bɛ min ko nin ye falsissimo diciamo con falso eccolo. Il segnale raffigurato indica due sensi unici paralleli. Ko nin signal filɛ nin ko nin bɛ sira kilennen fila de yira donc o ye falso de nin signal filɛ nin ye tamasiyɛn ta k'a lajɛ i ka fara kini fɛ walima i ka fara ɲuman fɛ mɛ k'a fɔ ko sira kilennen fila o ye falso ye parallèle ye sira kilennen ye parallèle sira kilennen quoi mais due sira kilennen fila k'a b'o de yira donc o ye falso ye a tilala eccolo.